Foli ta n'o bɛ Magazine du Mali lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen, aw bisimila ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bakurubaw olu filɛ nin. Bakuruba fɔlɔ la sa, ciɲɔgɔn dɔ kɔni o tɛmɛna Sidi ale sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ, min kɔni n'ale bɛ Burɛmu kɔni kɔnɔna la. An b'an da don o la k'o walawala fo ka taa se Menaka. An ka finitigilakaw ni kulumafatigi damelekɛw ye ciɲɔgɔn dɔ kɛ min kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ye sebaaya sɔrɔ o kan. An b'an da don o fɛnɛ na k'o walawala fo ka taa se gɛlɛya ani gɛrɛntɛ min kɔni bɛ Bɛnɛ fo ka taa se Nizɛrikaw kɔni olu ma, ko kun jumɛn la CEDEAO datugulen bɛ a ko kan hali bi n'u tɛ ka se ka kuma. An b'an da don o fɛnɛ na k'o walawala ka kunnafoniw datugu. Aw bisimila ko kura kunnafoni kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba la cogo min na, ciɲɔgɔnna min tɛmɛna Sidi ye ale sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ, min kɛra sababuya ye ka maa fila kɔni k'olu bɔnɛ u ni na fo ka taa se joginniw kɔni waleyaw ma ani fɛn caman kɔni k'olu tiɲɛ a ko juru la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, Sidi ye ale yɛrɛ kɔni bɛ Burɛmu ale kɔnɔna la. Burɛmu kɔni o kɔnɔna la, ko tarata n'o kɛra mɛkalo tile 2 san 2024, ni ciɲɔgɔnna in kɔni tɛmɛna a sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ, min kɔni ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ, dugukoloko kɛlɛ kɔni o n'a nasiraw fɛ, min kɛra sababuya ye mɛri o fo ka taa se maa caman minnu tun bɛ a ko kɔni na, n'olu b'u k'u kɔ da ɲɔgɔn na dugukolo in kɔni nɔfɛ, u kɛra sababuya ye ka o ciɲɔgɔnna don ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔw yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka sow kɔni jeni fo ka taa se u ka CSCOM k'olu fɛnɛ kɔni jeni, n'o ye u ka dɔgɔtɔrɔsow ye, olu kɔni jenina a ko juru la fo ka taa se bolomaminɛ caman kɔni k'olu kɔni tiɲɛ. Wa maa fila kɔni o joginna a ko la, ka maa fila fɛnɛ kɔni k'o fatu a ko juru la. A ko kɔni a ko kun gannen don sa, fo an ka finitigilakaw de kɔni wulila sa wagati sogo min na u ka se ka jisuma kɔni ka a ka a ka fura ye. O kɔni kɛra sababu ye k'a ko kɔni basigi. A ko kɔni bɛ ka larawe, a mana bɔ cogo min na lafiya dakili u ka se ka don Sidi ye ale jamanadenw kɔni ma. An bɛ don Menaka ale kɔni kɔnɔna la sa. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ciɲɔgɔnna dɔ kɔni o tɛmɛna finitigilakaw ni kulu marifatigi damelekɛw ni ɲɔgɔn cɛ, min kɔni kɛra tarata tɛmɛnen mɛkalo tile 2 san 2024. U bɔra ka laseli kɛ, laseli min kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko ciɲɔgɔnna in kɔni k'ale baara walew kɔni donna mɛkalo tile 18 fo ka taa se mɛkalo tile 19 o waatiw kɔni ma sa, min kɛra sababu ye kulu marifatigi dameleke minnu kɔni daga yɔrɔ kun ye Menaka ale kɔnɔna ye, ka se ka bobila kɔni k'o don la ani Anefi k'o ye sigida dɔ fana ye, u dalen tun bɛ o yɔrɔ kofɔlenw kɔni na. Kulu marifatigi damelekɛw kɔni u caman kɔni fagara nin ko in kɔni juru la. Barisigilabɔ la, an ka finitigilakaw y'u ka cɛsiri jara kɔni o caya, min kɔni na u ka basi dɔ kɔni ko o bɛ Tɛnbi don o kɔni o la wa Abdullo Tenbuge ale ni Vasi Fɛyi olu kɔni wulila ka taa o yɔrɔ kofɔlen in na, u n'u ka jamadenw, walasa cogo min na ka taa ni kulu marifatigi dameleke ninnu n'u ka minɛnjugu kɔni caman kɔni sasa. O hukumu kɔnɔna la, u ye pikapu kelen kɔni o ko sɔrɔ a juru la fo ka taa se PKM o kelen kɔni fɛnɛ sɔrɔla, an'u ka bolimafɛn sen fila kɔni n'o ye moto ye, o saba kɔni sɔrɔla a ko juru la, an'u ka maramafɛn cɛjugu caman caman kɔni o ko kɔni sɔrɔla a juru la. Wa fɛnɛ ko ma k'a bannen dɛ, Anefi ale fɛnɛ kɔnɔna la k'u taara yen yɔrɔ kofɔlen na, u ye minnu sɔrɔ yen nɔ, pikapu fila kɔni o sɔrɔla olu fɛnɛ ka ko juru la, o caman kɔni fagali ye k'u kɛ banbaatɔ furu ye fo ka taa se u ka maramafɛn cɛjuguw kɔni caman ma, an'u ka arajo min b'a to u bɛ se ka ɲɔgɔn kalanso cogo min na, k'olu fɛnɛ kɔni caman minɛ k'olu tiɲɛ kɔni. Ko wa fɛnɛ ko ta bannen sani o kun ka kɛ min ye mɛkalo tile 18 kalo tile 19 kɔni o baara walew ninnu ka don Menaka ani Afefil ma. Mɛ Nara ale kɔnɔna la, k'u ye laseli dɔ kɛ yen fɛnɛ, min na kɔni u y'a yira k'a fɔ ko kulu marifatigi damelekɛw ni finitigilakaw kɔni u cira ɲɔgɔn na yen yɔrɔ kofɔlen kɔni na, min kɛra sababu ye k'u caman kɔni o faga dugu la, dugu min n'a bɛ fɔ ma ko Dankɔr, n'ale bɛ Gire fo ka taa se Nara ale n'a tarakasacɛw kɔni olu la sa. O yɔrɔ kofɔlen in na fɛnɛ wa u y'a yira k'a fɔ k'u ye bolimafɛn sen fila n'o ye moto ye o 5 kɔni sɔrɔ o ko juru la fo ka taa se taliki waliki ma, n'o ye u ka arajo ye min bɛ se ka to u bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn kibaruyaw ta ka a di ɲɔgɔn ma, fo ka taa se u ka maramafɛn cɛjugu caman ni min ye PM fo ka taa se boîte de recharge kɔni o caman kɔni o tun b'a ko juru la. Ko ni kulu marifatigi damelekɛw kɔni ka ko juru la wa an ka finitigilaka dɔw kɔni bɛ yen olu joginna, nka kulu marifatigi damelekɛw ka maa kofɔlen minnu fara ko o kɔni kasabiya ka ca kosɛbɛ. Kunnafoniya laban na sa, an bɛ taa Benin fo ka taa se Niger, gɛrɛntɛ minnu b'olu ni ɲɔgɔn cɛ, an b'an da don o la k'o walawala. O hukumu kɔnɔna la, ko CEDEAO mɔgɔ kɔni da tugulen bɛ a ko gɛrɛntɛ kɔni kan, nka u t'a dɔn k'a fɔ kun min na CEDEAO da kɔni tugulen bɛ a ko kan. Barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ, Benin fo ka taa se Niger ma, olu kɔni ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye kabini waati tɛmɛnenw. U ka kumasenw kɔni caman kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan, min bɛ ka kɛ sababu ye u tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ. Barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ, kabini waati min na kɔni Niger finitigilakaw kɔni ye fanga yɛlɛma kɛ sa, ka tentigi kɔni sigi Niger ale jamana kantigiya la, k'o kɛra sababu ye CEDEAO maaw kɔni tun ye sanction kɔni bin Nigerkaw kɔni olu kan, min kɛra sababu ye u y'a yira k'a fɔ ko daw kɔni ka tugu Niger ye, a kana se ka don yɔrɔ wɛrɛ la, maa wɛrɛw ka jamana kan. O waatiw kɔni na wa, Maliyɛnw fo ka taa se Burukina, olu ni Niger ka fara ɲɔgɔn kan in kɛlen sa, CEDEAO maaw nana ye k'a fɔ ko sanction kɔni k'a sera wuli ye ka bɔ u ka ten. O hukumu kɔnɔna la, daw kun tugulen don Niger, Nigeria fo ka taa se Benin ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu kɔnɔna la, Niger kɔni ale y'a dayɛlɛ Nigeria ye, nka u y'a yira k'a fɔ ko Benin kɔni k'olu ka da tɛ yɛlɛ a Benin ye cogo si la. Ko o hukumu kɔnɔna la, CEDEAO mɔgɔw kɛlen k'u datugu o ko la kosɛbɛ. Barisabula ko ni fanga yɛlɛma in yɛrɛ kɔni kɛra juillet kalo san 2023 o kɔni na sa, min na kɔni n'o kɔni kɛra maa fɛ, maa min kɔni n'o tun ye CEDEAO maa ɲɛmaa ye, n'o ye Bola Tinubu ye, ale de tun ye sanction kɔni ta k'a bin Niger kan, min kɛra sababu ye Benin kɔni olu ka datugu ye. O daw kɔni tugulen, Benin kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko olu ka taji kɔni ɲɛnama bɛɛ bɛ bɔ Nigerkaw de fɛ yen nɔ. Niger fana y'a yira k'a fɔ k'ale ka taji kɔni tɛna bila ka taa Benin ale kɔnɔna la bilen, barisabula ko Benin ye a ka da tugu olu la k'a sɔrɔ a ma fɔ yɛrɛ sanction ko ka ta ko ka daw tugu. Ko min filɛ nin ye dɛ, ko o ye ko cɛjuguba ye, k'olu le ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye, u kan ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta k'a di ɲɔgɔn ma ni gɛlɛya ko kɔni nana ka na maa wɛrɛ kɔni o sɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la sa, Niger kɔni ale farala Burkina ni Mali kan walasa cogo min na u ka se ka fɔ ka bɛn ani sigi ɲɛnama kɔni o kɛ kulu marifatigi damelekɛw ka kɛlɛ fo ka taa se an ka jamana kɔni ka yiriwali kɔni o n'a nasiraw kan. Nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw kɔnɔna sa. An bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ.